Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Famaji an barkabla fole amrota ko di Nourdine TV la bela denema 4 men sinen binyolo ki tro sin ka kala radio ma kal bela denfo badenu ka gira kala ko jombi sidi ala tando masabale kan alal kona ba kono ko nima ko abedi sala nene fenjuma toto san kono dunya kan wole ali masabala sibaya kelen pedi ro ka gira kal bela denen konna islamaya kan te belebele do bakaliya kan te belebele do faso kan te belebele do men to ko ila hazza mamadi sise ni kama fana anna mobawul na wajib lam la lazim mamadi sise josuran fa bele alede wole ye lamini sise de lamini sise anayima woko ni sala usubara belebele ko ni la jamana kan bela denen ko kan men malon ro umo ba wole ko ka sose ko ni ke ko la ka bela denen mo bani ale ko ni soro na wati juma wole ko ni san wa kelen ke me ko do bisaba ani blade na 1937 de oro anra wajib lamna sanwa fla ani mo ne ko na l'an 2020 oro kayra ka belad na ko mo bana associé ko kala ka sika sabia to sambise ani san sabale ko ma oro kayra ka belad na oro ko anye wo juma le ko no bidi juma men ben décembre ko tele mo an loluma sanwa fla ani mo na kayra ka belad na ko na ko bate jama la gine jama bakan jama na jama belad ne ko beta ko la anna kunti kandaluka ni aye anna mansaldi kadam na gouverneur ma oro ko c'est préfet ma 4 commune maire ma député la na yana la wasadin ne ko beta ko la tesla kalukan sra usbarala fa bom beladine kulta ko la ambadi malukan men bona wula sudun na men bona wula jana ki kula bate jankana ka bi jumane ma kana jankana suti jomo deme o jana jala ni ayi mo bawla suko ya kunindi ko ila ka beladine na ora ka damna somadala ma ha anye kuma la alnyero mendo o jana jale ko ni ro watin na kabla sina jankana misri ba kono kumi alnya bene jama ma nyame ma oro jamana kono denu ulu ya watin na jamana kuna silu ulbrana alna nyama ko fam beladine kondo la mini sisi o me reference ron fa sini Allah ne maro mo ba fena o magina ya watina akanenteni aden ko manyolo o beladina ko magina ya ambade no ka bo wula sulu ne wula jana a beladina ko branda o ka gila kala ko anna mo ba anna kutubu anna sheku anna amirul mu'minina na ya la hazu Cheikh Souleymane Sidibé ke juma sitemine mo ba ko ka ila ka ala sarno ko ndo ko kenyo fe ko dia le nyo fe ko ni o mo ba mesini Allah ne maro ko buna ko we jankana bi buna ko we bate se labi we ba ko se labi ko ne masunun ko ye bate betale di sunu we jankana tale di sunu ko ne we Nourdine taledi ora kayra ka belad nena la Cheikh Souleymane Sidibé afena ka Nourdine jama belad nena ko makili juma si temini kenni muso dinni mo ba ko bi jena jama ko ke kanka ke jankana mo bol ko bolo yambi ko belad nena ko ni na nyama Allah fani ngelu na Nourdine kimaro gbelli kelu ko fena Allah fani gbelu ko na kana jankana suti mo de ma wo jena jarna ora kayra kala ko Nourdine jama ko no drabo alboya ma bi wo kenni muso dinni mo ba menni kankan kono menni somsen na menni sukumballa a belad nena ko no yambi Allah fani gbe mo ba ka fo yama albaka akenya ma ko ka belad nena oro kal belad nena fo kal kunke sukoya wo anya wole ka watina ko ka blasina ni ala suna ma besi watina ki nyabe jama besi ki tulo sin kasra no kenne wulma koko temto sukoya ro sen ka bon ma han kwasa kun fama ni ala suna ma alina kana famia sura belad nena ko ma jama ko brabo abonya ma ka lon ko mo ba mesini Allah ne maro ko slama ya kalintele bakanya kantele faso kalinte bale ko ni adi ko ka belad nena me kisin ne ma nya udon ka ila ka ala sura no ko ndo ba ko faso kani we limina ya ko ni sisi mbulon dole ko ni ro faso kalinte belebele men ko na wajib lam nala na ya lazima mari sisi anya wala jana ja kan bi ko ila ka belad nena kal belad nena fo kal kunke almani an kan kan dagbe almani an kan kan na me watina al sidin kal do abu turo wala giala binyon lo kan giata kala si aluma abdullahi simbali kamara we ya no be kadunya fo nan sarakando suru turo wala kan kan fo alinya ambara kan kunindo amara samfina sangre na chef de programme ni o fina ya watina mfali kamara woya katrata mamadou konde ma woya rezila watina ka programmation ke joye wala ko ni mohamed sirif di technique la radio la murba kunati woye katrata abu balandu jalloma kal belad nena fo sukoya ko anya kan kabla sina ko temtara seni Allah subhanahu wa ta'ala kana famia so belad nena kono koma wassalam
Voilà, mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs de Nourdine TV et fidèles auditeurs de la radio Kalak, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nous sommes aujourd'hui dans la localité de Djankana, située à une dizaine de kilomètres de la préfecture de Kanka, du chef-lieu de la préfecture de Kanka. Nous sommes là réunis à l'occasion d'une triste nouvelle, nous allons le dire comme ça, une nouvelle qui nous a écœurés, qui nous a attristés et surtout qui nous a touchés. Au plus grand point, il s'agit bien du décès de Elhaj Mamadi Sissé. Elhaj Mamadi Sissé, comme vous le savez, c'est le papa de notre grand directeur général d'Anaïm qui est Lamine Sissé. Elhaj Mamadi Sissé est décédé à l'âge de 83 ans cette année en 2020. Il nous a quittés ici même dans la localité de Djankana. Et donc aujourd'hui, l'occasion qui nous réunit, c'est vraiment les funérailles dignes du nom de ce grand monsieur, avec d'ailleurs la participation de toutes les couches sociales. Voilà, les autorités également sont là. Il faut savoir que le gouverneur de la région, qui est M. Sadou Keita, a effectué le déplacement. Le préfet, qui est M. Amara Lamine Souma, a effectué le déplacement. Et quant au maire, M. Solofon Diakité également, il est sur place, sans oublier le coordinateur général du RPG Arc-en-Ciel, qui est Mami Kamara. Ils sont tous là pour venir vraiment vivre ce grand événement et dire au revoir, adieu à ce grand homme de l'islam qui a franchement contribué à l'épanouissement de cette religion, a franchement cultivé l'islam dans la localité de Kankan, dans la localité de Baté. Encore une fois, mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs, vous pouvez constater la présence d'une grande foule venue vraiment à ce grand événement pour partager la douleur de cette famille Sissé, qui est la famille endeuillée aujourd'hui, qui est la famille qui a perdu vraiment un grand homme qui est leur papa. Alors, mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs, en ce qui concerne l'association Nourdine Islam, il faut savoir qu'à partir de dimanche, des dispositions ont été prises pour vraiment venir à cet événement avec l'ordre du grand cheikh Elhaj Souleymane Sidibé, qui a dit à tous les membres de l'association Nourdine Islam qui sont de la ville de Kankan et des localités environnantes d'effectivement effectuer le déplacement le vendredi pour venir ici et participer entièrement à cette grande cérémonie pour partager ce grand événement et cette douleur avec la famille Sissé, leur montrer leur compassion et surtout leur sentiment de partage vis-à-vis de ce qui s'est passé aujourd'hui, qui est le décès de ce grand monsieur. Encore une fois, mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs, vous allez suivre avec nous en intégralité tout ce qui va se passer ici, à commencer par l'allocution des cadres jusqu'à l'arrivée du grand chèque pour vraiment faire de ce grand événement un événement digne de ce nom. Encore une fois, nous allons profiter de ce micro pour dire et présenter nos sincères condoléances à la grande famille Sissé et à M. Sissé Anaïm, qui est d'ailleurs le directeur général du service Anaïm au niveau de la Guinée. Et je vous remercie. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, saya manga burahimato saya manga nabi baluto saya tena dafeshito la ilaha
دفشيتو Sayyidina Abubakar la saya mang Abubakar itu saya tena dan fashito nene mere Umar la Sayyidina Umar la saya mang Jafar itu saya tena dan fashito nene mere Utsman la Utsman Abu Affan la saya mangabuna fanatu saya tena dan fashito kamere aliula kamere alasanala kamere lusenina saya mangala sanatu saya mangalu senito saya tena dan fashito la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wa sabbi allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wa sabbi allah jofem bayadafiye saya dumana bibaluto saya tena dan fashito la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wa sami allah Allah cherona yomaleke ama walona yomaleke ama Allah cherona yomaleke ama Allah walona yomaleke ama Allah cherona yomaleke ama Allah chiro Muhammadu yomaleke ama olubeyu kwadranale yomaleke ama Nabi Ibrahima yomaleke ama olubeyu kwadranale yomaleke ama Nabi Isa yomaleke ama alayhi kwadranale yomaleke ama Sayyidina Abubakar yomaleke ama olubeyu kwadranale yomaleke ama sayakera wajibiye yomaleke ama dansen baby sayanene yomaleke ama nisona nalima yomaleke ama dona ibi dunya to yomaleke ama alhaji ansumana yomaleke ama olubeyu kwadranale yomaleke ama karamoko maliki do yomaleke ama olubeyu kwadranale yomaleke ama amba Maryama sidibe do yomaleke ama olubeyu kwadranale yomaleke ama alakira kano baga yomaleke ama sayade jibiluta yomaleke ama karamoko bunya baga yomaleke ama jibilu kwadranale yomaleke ama yatime uladon baga yomaleke ama
male yomale ama wadunya dugu kolo yomale ama nimbede bafeye yomale ama wadunya itasiba yomale ama obede bafeye yomale ama mobili nyuma sorolengo yomale ama ibita do kaburudona yomale ama wa warmugu sorolengo yomale ama ibina do kaburula yomale ama basantini ukalalengo yomale ama wakasange debilaba yomale ama itasi ujolengo fe yomale ama kaburu debilu bedu yomale ama mobili usanengo fe yomale ama suta mobili binaoba yomale ama wa Allah waluna yomale ama Allah kiruna yomale ama Allah waluna yomale ama Allah kiruna yomale ama Allah kira Muhammadu yomale ama olubeyu kodwana le yomale ama kira fala Muhammadu yomale ama olubeyu kodwana le yomale ama danfe kuntikiwa yomale ama aledu kodwana le yomale ama jibrilu namakita yomale ama alei kodwana le yomale ama ayedine dementogo yomale ama alei kodwana le yomale ama karamogo demembaga yomale ama alei kodwana le yomale ama ni abi jahadike yomale ama jibril yedeme uke yomale ama aye alaka dina deme yomale ama wasayama jibril to yomale ama karamogo kanombaga yomale ama sayama jibril to yomale ama wadina deme baga yomale ama sayama jibril to yomale ama alima ya deme baga yomale ama sayama jibril to yomale ama karamago salomana yomale ama igadu ge jibril ye yomale ama karamago salomana yomale ama igadu ngamaliye yomale ama wadunu nya gere yala yomale ama dunya natige fere kela yomale ama wadunu nya nyagamina yomale ama aliki amani bijonse yomale ama mawbi giri joyoroko yomale ama benyina lembe dayoroko yomale ama dayoroka bocho yorodi yomale ama dayoroka bocho yorodi yomale ama Kati o be kuyen namo je musako namo luka soro namo bravo akina bra namo ali dala si wata namo akina bra namo kabra songo namo wata namo wata urko no namo kana ga suti nama namo alele namo kala sanin so wala ay sabani so entre anamo ba namo afori janama namo Fellona di Fellona Bandolo, Mobile Money. Ate Fellon Mali, Nam, and the Fellona, Nam, Umbando, Fellon Mali Flaba. I'm taking a floor. Namo, now you're going to get Namo, or let Jankaro Ika Mentoro, Namo, I must say Jankaro Mamu, Namo, let me say a mentor on Teforo, Namo, any calamity, Namo, not Mamasa, Namo, good point taken up, Becana Alaga, Namo. Kala si wapi dulu. Namo. Koku ni makwe. Namo. Ifala sukuro. Namo. Namo.
amaginya Naam. ibola ba mekera bra Naam. iwore bo meke Naam. wole ka tena ni soli tamala no te tanso tumra pasi Naam. utafano Naam. nan tumla kabui Naam. ana mo ba Naam. wo ka foni na me Naam. bade ko tu to wole la Naam. Allah Sheikh Suleiman Naam. Sidibe Naam. Allah ja sumana mo ifi Naam. mo ba ni le kili masela lo ma wati mena Naam. tankaro sayiri ka gani Naam. be amagala Naam. ala na den na baraka ni Naam. ala makarani Naam. Tunisie ya yirika Naam. Francis ya yirika Naam. Maroc ya yirika Naam. upeto ne ko mo ba kana wa Naam. la mi se mo ba wa Naam. bo yitale kala Naam. ala ba ta ke Ati. ko me woni yire la Naam. mo ba ke ne ye lo me Naam. ko mo ka te do na fabraya Naam. ala ko do kala se do o ko ni ba kana Naam. adon ka fula bo asala nyama halibi Naam. ala fula bo asala nyama bro Naam. ya kana kuna kuso Naam. amado samura di folo ja kana mo ba lu tema Naam. O ma ke. mo ba ko la kana bu su sala mo ba ko Naam. sibe Naam. men ka ko be di sokono Naam. do si be la mo ba ya du yala Naam. e ba do ya ko ren do en be ni ko lu tema Naam. ala do ma de da mo ba yala Naam. mo ba le di hal ni ko ku ya kala mo ne Naam. mo ne ko mo ne di hal ni ko ku ya kala mo ba ni Naam. sexuellement ala ki da mo ba yala Naam. iba wuli Naam. ili mumli ka kana la lo mo ba la dala Naam. ka fula ko isala nyama ka do mo ba ka do ka la tele ala Naam. ni na folo ko de tini mo ba la tambulo ya Naam. ana mana se ya ni se nama Naam. atun ko wa sexuellement si ke yana Atun tawanya na. atoya amriya ala Naam. ipi amriya ala Naam. o ba de ki da lo ramu me Naam. ala no di mo ma ta ko Naam. kana Naam. o bi sa be kana Naam. ma men kan ji ta be bi Naam. ala le wori si sidiura Naam. o ni guru la kana ko Naam. ka kuma mo ba ni ka Naam. ko ba de ko yele ni na to Naam. ala la salama jama hurdi Naam. ko kana do unta mo bai Naam. adu ko ba do me kana di bana Naam. o la di na Naam. ko lo na jama ro ta la mo bula Naam. so ani jo Ati. to te foka saleli Naam. o ni do la Naam. kramo solo amre ni franci bi be kalo Naam. iba falo si ko lo di la di solo Naam. kanga solo ke sumana solo Naam. bi be kalo Bekalo. aga men ni wole aga fa ka men la ma wole Ole. ate mo ba to la siro Naam. kwa ni na tara irata Naam. mo bala Naam. fe ko ta linyonte Naam. ne ye alinyonte Naam. be ko ron Ati. kramo solo abra sanani mo na ma be bi ko do fi jakaro ni ma Naam. kramo solo la maulidi Naam. dese di wuli Conakry Naam. adi ni si 20h Naam. ate don aladi a fo 6h du matin Naam. o de to ko ma Naam. o ya linyonte Ati. jankana mo ba ye ka do men ka mo fulani te fulana Naam. ala furuke na le sine la para Naam. o fulani to Naam. lasine ka ko ila nyaro Naam. nga wala fo ko fonctionnaire français Naam. na fulani jankana bi Naam. be luna njeti ye lasine ka ko le di Naam. magasa Naam. ele fo na Naam. o para kramo solo na kana Naam. he kramo solo ku sabari na mi se ku sabari Naam. isabari de Naam. kasi ibrahim me bona ko kramo solo ibrahim Naam. ko do bona de la Naam. ko me tani mo ban te falo me kele be kalo Naam. wallahi kala Naam. ku sabari Naam. ala tani woro kala lurdi lubeka Naam. ku sabari Naam. ko akena ndela Naam. akena ndela de Naam. atata ni kala jasmana mo balu Naam. atata ni kala jakana mo ba ye taka Naam. katanga kramo solo lo men Naam. hansi ni lo men Naam. wallahi billahi tallahi kanna la sono na juma jube di Naam. wole mo ba bunyadi Naam. To. ikan yi Naam. kramo solo wole hobi Naam. kramo ke ko Naam.
ko ka yira ka nafa bɛɛ la naam ko ka nafa bɛɛ fɔ naam fɛn fɛn bɔli bɔra kiri naam n'olu bɔli sigi naam n'olu bɔli farana naam a bɛɛ yan naam lasine ka kɔrɔ an ye yɔrɔ mɛn nin naam lisi k'a daminɛ kunu kana bila bi naam lisi bɛ n bolo bi so 400 so 60 ni so 6 naam so minnu mana k'a sɔrɔ n ma se kɛlibura yan naam o le ye olu fɔlɔko de naam n'o wele fɔlɔ ko a kɛra ɲɛɲɛ mandi ma n'o bɔsɔ min na naam mɛ k'i to n kɔ naam fɛn kala mana yan naam o de ala sago sago abale saw karamɔgɔ ko naam ko fɛn fɛn nani kabila naam wa i barika naam a ye bɔrɔ bara a ye nara i bara naam ko a kɛra ale karamɔgɔ sɔrɔlen naam ala radio naam kunun naam sankafoli a n'u ma naam a ka radio bila kalan na naam kɔli la le spécialement karamɔgɔkɛ la bila ka na spécialement naam ko ka na événement fɛn fɛn tun kɔnɔna ma naam ko a ye n'a bɛɛ filmé k'a latunu a la radio n'a la télévision naam ko tɛ tigɛ n'a kɔ naam o kɛra kun naam a bɛɛ lajɛse wa kilima yɔrɔ don naam wa maso bonya la sira ma naam o fana bonya le o de naam kaba kosiri bade naam k'a daminɛ fo k'a ban naam ko la télévision ne natɔ a kulutile la naam k'a daminɛ fo k'a ban naam ni k'a daminɛra naam a ye k'a daminɛ muso bara le naam ka bɔ yen ka na se yan ma naam olu la labaara kɛ naam ala patron na jama le o de naam ko ibrahima bɛɛ le o de naam ale l'o di ale o de naam ni seli waati seli tɛ naam a ka kan dolu fɔ naam karamɔgɔkɛ o di fɔ olu ma naam ko baba naam ni mɔgɔba dɔ lase naam a ka bɔ nin ma kɔn se tɛnɛ ni kalata ma naam nka lɔ fɛn o karamɔgɔ sɔrɔ a ka kan ka duwawu kɛ naam a ka kan ka duwawu kɛ mɔgɔba ɲɛ naam a ko kɛtɔ duwawu bɛ kalani min na k'a minɛ ala m'o kɛra amin allah an tɛmɛna nin kuma kan naam sani karamɔgɔ wele naam mɔgɔba k'a sɔrɔ naam fara 100 naam 100 naam 70 naam ba n hakili ko siyaman tɛ nin ko tɛ han naam kana fɔ kuku bɔra kala bolo la 100 naam 70 naam dawuda jolila o de n tun bolo la se naam o tun bɔra se waati dolu affirmation fɔlɔ wala o de ye naam 100 naam 70 naam ko kolo kiy'a mɔ fɔlɔ ma han naam a lani min kan naam o de ye salatu ni salamu de naam k'a minɛ an faba ma ala mo amin allah k'a minɛ an naba ma ala mo amin fɛn fɛn k'i wuli bi ka na ko a ye na to mɔgɔba na jɛnɛja rɔ mɔgɔba sala lomɛ a jɛnɛ k'i la lɔra lomɛ a lani tɛ mɛ a k'i wuli k'i sigi da fɛn nɔ naam a ko bɛɛ ye ko n bɛ kɛnɛya naam fɛn y'o fɔ nabalu ye ka dɔ tigɛ a kɛra waso ma naam a ko n bɛ kɛnɛya naam a ko ali kana bɔ lamini ma n denkɛ lamini ma naam ko a na ko n ye duwawu k'a ye naam ko i kana bɔ lamini ma ko a na ko n bɛ kɛnɛya ko n ye duwawu k'a ye naam siɲɛ 3 naam o den fila bɔra waati min na naam o b'a k'i yɛrɛ lɛ naam ka sosiyete kɛ naam karamɔgɔ lɔrina le sɛ naam i bolo la ban kɛli dɔ min ɲɛ n'a ma kɛ a ɲɛ naam fɔ ni lɔrina le ɲɛ o de naam ko ni fɔ lɔrina le ɲɛ o de naam ko k'a kiri ko a bolo la ban kɛ naam ka wajibi daminɛ naam fo k'o kiyɛ na ba ma naam a ka baraka mɛn nin mɔ k'i da bana nin bɛɛ rɔ naam dakana de y'a de naam ko ka jamana naam fɛn fɛn nan'i ta la naam n bara taara ala fɛ naam depuis élection banna naam ka na se waati min ma naam téléphone fɛn fɛn kɛra n ma naam a y'a lɔn naam n k'a fɔ ɲɛ ko a bɛɛ k'i ɲɛbɔ naam a bɛɛ ɲɛbɔ waati bɛna se naam lamɛn na mission naam a la mission daminɛ le bidi naam mission dɔgɔmani a tɛrɛ o de kan naam mais mission ba o daminɛ le bidi naam a tɛrɛ fɛn bɛɛ ɲini na ala kɛ taa dila ma k'i sɛ latarasali waati ala ma kira amin allah mɔgɔba dɔ b'an donna sɛ ala da kɔnɔna d'a ma naam fɛn bɛɛ ɲini ko fɛn bɛɛ di naam n'a tɛ kɔrɔ la naam a tɛ nɔ la naam n ka mɛn an ka baji la ten woliji naam baharu naam yiri minnu bajiya gurali naam fɛn ɲɛ kun bɛ ba nu fansuli sani naam mɔgɔ k'i tɔlɔ kasabiya la kasabiya tɛ ka don a ma fisa kuma ɲɛfɔ la naam kasabiya mɔgɔ fɔlɔ saya wɔti la naam kasabiya di lɔ sɛnɛfiya ma dɔgɔnɔ wɔti la naam an ka baji n ka mɛn a la ten naam karamu sɔrɔ n ka mɛn a la naam ko fɛn min tɛ kɔrɔ la naam o baraka de bi naam ko o y'ale sɔrɔ fɛ naam o le lamini sen fɛ o ma barakaden fila ɲɔgɔn bolo naam kono filakɛ wɛrɛ ɲaga fɔ n ye an t'a fɔ a ye naam diɲɛ bɛɛ ko ko baraka fila naam farafin den a ma fɔ mɔgɔ ma ko baraka fila naam a y'i y'a kɛ to naam sani barama wele naam sani barama wele naam ko fɔlɔ ko an y'o kɛla ye sani barama wele naam ko mɔba bɛɛ
idiala mɔba bɛ idiala ni ala k'a kɛ mɔba donna tu donna sira tɛ se dili ma seko sira tɛ se dili ma i b'i bolo layɛlɛ sira tɛ dili ma o la ala sago i sago ni sera ye i la wali bi sanji ta an b'o sanjiya ni sanji banna barikabila ye lu ma ye lɔla fɛn fɛn nana ka u dayɔrɔ so la lɔla ko tɛ de hali ka so min na i se o bɛɛ ka kan ka wari den se ka lu ma ye directeur fila ale fila la lu de y'a bɛn ɲɔgɔn ma lɔla bɛɛ Bersama bunyi, mereka terdahulu kali ini, dalam disi buka, mereka salah berulang. Abraham bela denen kawandi muna kwanyam na singilutu kwanye singilutu alaman bela denen kada singitu mbadi kwanye singilutu anyam miribi singi menu masela de mamuna bebara fara anye singilutu kwanye sila alanye anye sila badinya julunye anye sila alanye anye sila badinya julunye badenu anye sila alanye anyan janto na badinya do anyan janto na badinya do anse ko loma yarala badinya wallahi flanantala femen do edu kulo kambi na fuloni loni wole brake sababu di bi ka fesi mo siama na badinya la mbadeno anyan janto na badinya do anyan janto singi do anse ko loma yarala kama soro masaba men to ala wole ko kanye singi lutu singi menten anyalutu anyesla alanye kwanya na singi lutu wa muwassatin alfukara nalubandal la singi lutu na bolokolo meni ya aldo ni seta aluye menu balo yere soron gbele maluma katrete ko ka fariya bosoro aluhina wulla alu soron fen aluhina wulla kuma kan ni kewli aluhina wulla wa kafallatil yatim men nani alu fatiye mutu alu janto wuldo akundon to lakira talila ulna nalfa wonante me ambela dena wonaye ambela dena woto yele ma men nanal fabra sawdi setali nya foi talinya kalu janto wuldo alu janto wuldo sinyo yado soko na alu janto wuldo innal musadiqin wal musadiqat wa akradu allaha karidan hasana yu'addafu lahum wa lahum ajrun kabirim momen ka saraka bo
Mon benu ka tunyafo la keman sarakabola keman sarakabola musoman tunyafo la keman ni tunyafo la musoman wallahi ko wulle bara ala dondo li la mena nyane almajuru judo ala la de wulle bara ala dondo wallahi anye tekroba menna londo ko bi ala sisi akalokadisa akalon ko mo ka kan ka nyuma leke mo de fana kanyaman ka dondoli nyuma juludu alala woron badin alaman bela denen ka nyuma keladi dolu ye nala ka se ke wulu deni nya a fola le ko mba nyuma kenya ku kana sanna luma ka bor kablay muna banki mo le may aba fu ko de kana nyin kalke banki mo le may men ya den kan ka da su wati bela denen na nyuma ma mbaden arabade ya saya bake bela denen di kasi ting udike menni ka nyuma blinya ni ka lonku ad kundon to saya lema wallahi kan ka nyuma blinya ken ka nyuma sia mankede kala dia aka hina ni nyuma menke ku saranye ne ma arjila ala mokada mote mo kuna blala kala wala ma koni wallahi mo na nyuma menke la nyofo de o fote basiri da nyofo ala kodi la in sakaritum la azidannakum kuna lukan ko nyuma lo fe membolo ko dido kafala ala kasina ko nyuma lonko muna adama de kante ko mo nyona nyuma menkela do muna kanto fo anyo folali wallahi ken ka nyuma ke ko ni mo menon ka nyuma ke wallahi ko sara ile motinya sara membomba wannan sada madasriya ka denke ne ya anna sayyidana kwanna kuntiba muhammada mento muhammada abdu alala jone wa rasulu alala kala sedenne amfake maluhu fi sabilillah men ka ala nan fulu bela denen ke saraka di allah taala la salakuna maleke ama allah kerona yo maleke ama walona yo maleke ama allah kerona yo maleke ama allah walona yo maleke ama ala kira muhammadu yomale olubeyu kwadwana le nabi ibrahima yomale olubeyu kwadwana le nabi isa yomale alayhi kwadwana le yomale sayyidina abubakare yomalege olubeyu kwadwana le yomale sayakera wajibiye yomalege kansembe bisaya nene yomalege nisona nalima yomalege dono ibi dunya ko yomalege alahadi ansumana yomale olubeyu kwadwana le yomale karamoko maliki do yomale olubeyu kwadwana le yomale amba mariama sidibe do yomale olubeyu kwadwana le yomale alakira kano baga yomale sayade jibrilu ta yomale karamoko bunya baga yomale jibrilu kwadwana le yomale yatime ulado baga yomale jibrilu kwadwana le yomale wadunya dugu kolo yomale nimbede banfeye yomale wadunya itasiba yomale obede banfeye yomale mobili nyuma sorolengo yomale ibita do kaburudona yomale wa warmugu sorolengo yomale ibina do kaburula yomale basantini kalalengo yomale
Wakasange debila ba yomale itasi ujalen kofe yomale kaburu debilu bedu yomale mobili usane kofe yomale suta mobili bina oba yomale wa Allah waluna yomale kiyama Allah kirona yomale kiyama Allah walila yomale kiyama Allah kirona yomale kiyama Allah kira Muhammadu yomale kiyama olubeyu kodwana le yomale kiyama kira fala Muhammadu yomale kiyama olubeyu kodwana le yomale kiyama danke kuntigiwa yomale kiyama ale kodwana le yomale kiyama jibiru na makita yomale kiyama ale kodwana le yomale kiyama ayedine demento yomale kiyama ale kodwana le yomale kiyama karamo kodeme baga yomale kiyama ale kodwana le yomale kiyama ni abi jahadi te yomale kiyama jibril yedeme uke yomale kiyama ay alaka dina deme yomale kiyama wasayama jibril to yomale kiyama karamo go kanombaga yomale kiyama sayama jibril to yomale kiyama wadina deme baga yomale kiyama sayama jibril to yomale kiyama alima ya deme baga yomale kiyama sayama jibril to yomale kiyama karama go salwana yomale kiyama igadu ge jibril ye yomale kiyama karama go salwana yomale kiyama igadu ngamaliye yomale kiyama wadunu ya jere yala yomale kiyama dunya natige fere kela yomale kiyama wadunu ya nyagamina yomale kiyama ale kiyama ne bigonze yomale kiyama mo bigiri ko yoroko yomale kiyama benyina lembe da yoroko yomale kiyama da yoroko bocho yorodi yomale kiyama da yoroko bocho yorodi yomale kiyama karamo go solomana yomale kiyama amachi go solomana yomale kiyama emigela alafe yomale kiyama katla kake kiraba fe yomale kiyama yedine sase yorola yomale kiyama igedu wake jibrilu ye yomale kiyama watrimoni nyogonche yomale kiyama sayade boje ufara yomale kiyama wadina woloba yomale kiyama sayade boje ute yomale kiyama kalande ni karamogo yomale kiyama sayade woluta yomale kiyama wa Allah walona yomale kiyama Allah kiruna yomale kiyama yomale kiyama Allah kiruna yomale kiyama Allah waluna yomale kiyama Allah kiruna yomale kiyama Allah waluna yomale kiyama wa Allah kiruna yomale kiyama alama ala ya fadama jama fenfen nan ka belal nembra ya ala bulu ala mo kera mo ba nyima min woto do wu men kala kamina suluma kamina kendel ma ala mo kera ngoma de kone naam bite kuma la janya londi mutu naam
ni men ka kuma ta naam wo ya ke ko ina belendi naam bima kene bo naam ka damina tere boma naam fo kana sanye siyoro melani bi naam dobra ke naam adima kadi imam ma naam kwa yala barake naam bara ban naam kabru senal baraba kabru sena naam am fabrasa agiyala naam do wuye mo ba salma men buluni wora hene naam ma be ku yemre de wole imam di naam ko ma imam yala barake naam a foto kala sube maka to man nema di ala mukara kila barakala soli ala muhammad madi salatu harama anjuno bulu ala mali ya fada tabo to ala mala hinarala ala mala ya fada ma qur'ana harama la soli ala muhammad mor mari kone bate kodole bate kudate kabadi duwa uke sirifu da kundo ni wo bana kanintele elay sulomana adi karanya flake ala nur mamurunye no ya ana mo bari na barasa diala jani bey mafa kabali ye duwa uke sirifu ya kundo lay solo ay karanya flala mo bal takenan ka ha odingra le sori ala muhammad laka salatu sunani laka amfa kenye ala malahina dala amin allah ya fadama ala kutonya rahma rabbi soli ala muhammad astaghfirullah usiyatan kelen autobeka zu قل هو الله سبحانه سبا والله اسمه سبا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر له وارحمه وافيه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وادخله الجنه وقيه فتنه القبر وعذاب النار ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك الرؤوف الرحيم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نعم. جماعة الصلاة من كلا. نعم. أني سلامو. نعم. أني استغفارو. نعم. ونما سألك لا روح معلومه كذا. آمين الله. ونما سألك لا بون كل معلومه كذا. آمين الله. ونما سأل صحابة معلومه كذا. آمين الله. قول الأزمين كان ما سأل معلومه كذا. آمين الله. مرسلين كما سبنتان سبا كان ما سأبي معلومه كذا. آمين الله. يوم كمن ومن كان ما سأبي معلومه كذا. آمين الله. إمة الأربعة أن تاسلن كرمونان كان ما سأل معلومه كذا. آمين الله. أن جمانا سوانت فري بك كان ما سأبي معلومه كذا. آمين الله. كورلو أنت ما كان سيبلا كورلو في الإسلام في فادو ni salatu kan ta kun gosoro kan ne ma sabe malamu kana ni so ma yan fale de ala mala hinala ala mala ya fara
ala kutoy amin Allah kale ka fuede alali afa jaman be ma fuye mena ko yalla makara amin Allah ka jaman fanam ya fari ka jaman be ma li fanala ko yalla makara wali amin Allah jaman mena na sunna kama ka sunna limina malamu kada amin Allah kama di ko ni kuma banene ko kuma banane kuma daman pe mamra ka wandi like mamra ka wandi like ambare bra ka wandi like ka wura la ya naam ala le ko la kitabu salman kono naam من عمل صالحا فلنفسه نعم ومن أساء فعليها نعم وما ربك بالظلام للعبيد نعم بينما بين من دالنا كل مؤمن كان يمكن بلو نعم كيكا كيكا لينيدي نعم إما كمويدا نعم سرابا كتلا نعم نسلا نيمالي نعم إيطالي نعم نجوماني نعم إيطالي نعم سيناليكو نعم كتالي سورنا نعم واسي أكمان فرالومي نعم كما كوجو كمولا نعم أما كومي كموي نعم aluka meni ko ursikala نعم akada lufo نعم wala ko نعم mo me ba nyuma ke نعم kika kigire lenye نعم iba juma ke نعم kika kigire la نعم ba jama tolule نعم bisimo lamin نعم ala bala ko batani نعم nam sukoro baraka نعم ho soron نعم akende نعم ka fokem baraka soron نعم akende نعم ala dunya to ala mano dabu ala dunya to ala mano dabu آمين الله nam ko sara kana fula kana anfa fula bulu نعم la im to man la sumana kisra dina نعم Monsieur Alifab laji sije fana kisa lela. نعم Kwa yitu nyuma kan. نعم Kwa kabuka. نعم Yala jama me bayna nani. نعم Monsieur Lamin December soloba. نعم Allah na melema. نعم Mankutu nyuma. نعم Ala mankutu yala. آمين الله Allah kala ko moto foiri. نعم Ko baro. نعم Melina baro diara. نعم Abra ben. نعم Yeda na yin. نعم Kilente. Ala نعم man kanara. Anye bor feni kan kusa man kusa la te juma ala man tankara. Monsieur Lamin no baraka men yina ka do ko ala mo kara. Ka ko bambala mo kara. Bisir al-Fatiha bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم رب صل على ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا وقرة أعين للمتقين إماما اللهم اغفر له وارحمه واهديه واعف عنه واخرم من ذنوبه وصيام الخمر اغسل بالماء والسلب والبر ونقي من الخطايا وما نقيت هب لك من الجنة وابدله دارا خير من داره واهلا خير من هذه وزوج خير من زوجه وادخله الجنة واعذنا لجاب القبر ومن عذاب النار اللهم اصلحنا في بلدنا ولا تفسد علينا البلد ولا تدخل علينا جندا ولا تدخلنا في بلدنا الى بلدنا وارزقنا فيها وارزقنا واسعة وتجعلنا حافية دائما في بلدنا وتقيلنا فيه ومن شر الناس ومن شر الشيطان الرجيم اللهم اعف عنا واغفر لنا وارحمنا وأدينا وانصرنا وارزقنا خير الدنيا خير الاخره واسرفنا سرف في الدنيا واسرف في الاخره برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ادينا بعندك وصل علينا يا فضلك وانصرنا علينا من رحمتك وارزقنا من بركاتك والبسنا افواجك في الدنيا والاخره انك على كل شيء قدير ربنا امنا بما انزلت من رسول فاكتب لنا مع الساجدين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان لا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والصلاه والسلام على المرسلين الحمد لله. أنا بركة من العالم والله. آمين الله. سيرفي فلان العالم أبو إبراهيم. آمين الله. Saratu fɛn fɛn mana kɛ ka bɛɛ kɛ sayakuru min ye nɛɛma di Ala m'o kɛ. آمين الله. Bɛɛ ma sɔrɔ n'an falen fɛ n'a kɛra tɔɔrɔ dɔ k'o lawuli Ala m'o kɛ. آمين الله. N'a kɛra nɛɛma dɔ k'o jidi Ala m'o kɛ. آمين الله. Jama fɛn fɛn k'a t'i bolo k'a kɛ nin waati nin tɛ saratu minnu bɔra ka hinɛ n'a nɛɛma k'a don an kɔrɔ ka se an dɛmɛbaliw ma Ala m'o kɛ. آمين الله. Mɛ baraka la sɔli a ala kira Muhammadu la sayade ala kira ta ayamiri mogo baula ala kira kanu baula sayade mogo baudo aja Maria mado karamogo soroba
do sayade mogo baindo la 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 tarawa wazala ya la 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 Allah waluna yomaleke yama Allah kerona yomaleke yama Allah waluna yomaleke yama Allah kerona yomaleke yama Allah waluna yomaleke yama Allah kerona yomaleke yama Allah Muhammadu yomale kiyama olubeyu kwadamale yomale kiyama Nabi Ibrahima yomale kiyama olubeyu kwadamale yomale kiyama Nabi Isa yomale kiyama alayhi kwadamale yomale kiyama Sayyidina Abubakar yomalege olubeyu kodonale yomalege sayakera wajibiye yomalege lazembe bisayanene yomalege nisona nalima yomalege dono ibi dunya ko yomalege alhaji ansumana yomalege olubeyu kodonale yomalege karamoko maliki do yomalege olubeyu kodonale yomalege amba Mariama sidibe do yomalege olubeyu kodonale yomalege alakira kanu baga yomalege sayade jibriluta yomalege karamoko bunya baga yomalege jibrilu kodwanale yomalege yatime uladum baga yomalege jibrilu kodwanale yomalege wadunya dugu kolo yomalege nimbede banfeye yomalege wadunya itasiba yomalege obede banfeye yomalege mobili nyuma sorolengo yomalege ibita do kaburudona yomalege wa warmugu sorolengo yomalege ibina do kaburula yomalege basanfinu kalalengo yomalege wakasange debilaba yomalege itasi ujolengo fe yomalege kaburu debiru bedu yomalege mobili usanengo fe yomalege sulta mobili binaoba yomalege wa Allah waluna yomalege Allah kirona yomalege Allah waluna yomalege Allah kirona yomalege Allah kira Muhammadu yomalege olubeyu kodwanale yomalege kira fala Muhammadu yomalege olubeyu kodwanale yomalege danfe kuntikiwa yomalege aledu kodwanale yomalege jibrilu namakita yomalege alayhi kodwanale yomalege ayedine dementogo yomalege alayhi kodwanale yomalege karamoko demembaga yomalege alayhi kodwanale yomalege ni
bi jihadi ke yawmal qiyamah Jibril ye deme uke yawmal qiyamah ay Allah ka dina deme yawmal qiyamah wasayama Jibril to yawmal qiyamah karamo ko kanu baga yawmal qiyamah sayama Jibril to yawmal qiyamah wadina deme baga yawmal qiyamah sayama Jibril to yawmal qiyamah alima ya deme baga yawmal qiyamah sayama Jibril to yawmal qiyamah karama go salwana yawmal qiyamah ila du'a Jibril ye yawmal qiyamah karama go salwana yawmal qiyamah ila du'a maliye yawmal qiyamah wa dunya gere yala yawmal qiyamah dunya natige fere kela yawmal qiyamah wa dunya nyagamina yawmal qiyamah alikiyama ni bigonse yawmal qiyamah mo bigiri joyoroko yawmal qiyamah benyina lembe dayoroko yawmal qiyamah dayoroko bo joyorodi yawmal qiyamah dayoroko bo joyorodi yawmal qiyamah karama go solomana yawmal qiyamah amachi go solomana yawmal qiyamah emingela alafe yawmal qiyamah katla kake kiraba fe yawmal qiyamah yedina sa se yorola yawmal qiyamah igadu wate Jibrilu ye yawmal qiyamah watrimoni nyogonche yawmal qiyamah sayade buje ufara yawmal qiyamah wadina woloba yawmal qiyamah sayade buje ute yawmal qiyamah kalande ni karamogo yawmal qiyamah sayade bewoluta yawmal qiyamah wa Allah walona yawmal qiyamah Allah kiruna yawmal qiyamah yawmal qiyamah Allah kiruna yawmal qiyamah Allah waluna yawmal qiyamah Allah kiruna yawmal qiyamah Allah waluna yawmal qiyamah wa Allah kiruna yawmal qiyamah yawmal Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amra si kaira rotile kaira kadama ala molekela. Biolumba di kala tando kaira la. Kama soro men fe adamaden mbra boyro be baden mbra na kana nyaji bo jankana nyala ka nyaji bo sisila kal nyala. O tando li kan Otu kayan ka bo mobile le kraro. Men ne ala brunale ka dia ka siwanan kano, famaji kano ka fokambra suwa. Fen ka ire masro ka jama kana jankana magben bi kana nyaji bo jankana kalula ko ana barka blala lunye. Ka duau kalunye ko salatu fen kene ko aluire winike ko soko ka brakadu alufe be ko bero ko ala mule kala. Bate amra do ke bate nye bate bra nyaji bosi de la kal nyala ko ka bate sabati ala molekala kankan kalu bra nyaji bo jagana kalu roko ka kankan sabati ala molekala rusa kalu bra na dabula kalu bra na molu bra boyro be ka bo kunakri ka ya masro ko be masro ni mefe ko kana salatu ken fani bo blo mauro salatu men kene kamna an kunti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam na muy fen ma ko ala molekala
salatu bam na o mako kam na la wuli ni même ma biko meta ma wuli mfa diko amra la madia fefe ndani ni ko olu re woni ke ko so ko nim pa kala bele ya meno ko lu re woni ke ko so kala kan ko so ko bele ya ko la wuli aka ala mo le kala na kala nemano fefe na ne ko lu re woni ke ko so kala re kan ko so ko ka nema o dirije anya ala mo le kala na ate senya la masake fana ko ka masro menfe akito ala mansayaro ka ala klela de nana ka dia ka kafo ko menkene si la kala ko kena ale rele ko akene la yina bele do bignolo anka fuli di masakena ka ala tra ala simane ala kene ala ko ani ala tra la ole labi ani miria sani pempe ala ka be ana jabana mako sabati abulola ala molekala donc ni sla ro anya nyina amba de makefe kramo solo o frère dafa nya kelenfo siwana kanoko ka adiaka jamala ko ne fra donne na ledi donc on est di nkra fale alekra la ko parce que pempe fola siwana ka vono ko au force de la kal toro ba alere la ko ledi o la ka to la ka sala la mama. Donc plutôt les obsèques cérémonies d'enterrement, je voudrais, comme j'aime souvent le dire, citer Jean Plia, qui disait, n'est-ce pas, dans ses mémoires à la conquête du bonheur, pour dire que la conviction à laquelle on puisse parvenir et qui est fort exigeante, c'est que la raison de notre présence sur cette terre, c'est de nous aider à vivre avant que cette force d'inertie ne nous prenne et qu'on se pose la question un jour, qu'est-ce qu'on a pu faire pour nos prochains. Donc aujourd'hui, c'est le lieu de remercier, n'est-ce pas, toutes les populations de Kankan qui se sont fortement mobilisées, n'est-ce pas, pour venir nous accompagner et accompagner, n'est-ce pas, mon feu Père Elhadji Mamadi Cissé, n'est-ce pas, dans sa dernière demeure. Il en est de même, c'est le lieu également, n'est-ce pas, de remercier nos parents de Djankana et de Baté et de Kouroussa, Conakry, tous ceux qui se sont déplacés. Nos remerciements vont à l'endroit, n'est-ce pas, de tous ceux qui se sont déplacés. Nos mots sont faibles aujourd'hui, mais ce qu'on peut dire, c'est que c'est profiter, n'est-ce pas, de cette aubaine pour dire que toutes les bénédictions et les prières qui ont été faites, nous prions le Tout-Puissant Allah pour que ces prières-là soient exaucées. Et que les bénédictions qui ont été faites, n'est-ce pas, pour que l'âme de mon Père repose en paix et que la terre lui soit légère, que Dieu puisse les exaucer. Et nous intercédons auprès du même Tout-Puissant Allah, afin qu'il puisse lui accorder son paradis éternel. Les mêmes bénédictions, nous les formulons également, n'est-ce pas, pour ma chère mère feu Adia Tiranké Traoré. Et tous nos dévanciers qui méritent, n'est-ce pas, pour lesquels on doit bénir. Je profite également, n'est-ce pas, de cette occasion pour remercier le professeur Alpha Condé pour son geste majestueux qu'il a fait, n'est-ce pas, à l'endroit de la famille Cissé. Que Dieu le bénisse et l'accompagne, n'est-ce pas, dans sa tâche exaltante et noble que le peuple de Guinée a bien voulu lui confier. Je vous remercie. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Il est de Moune sur Douaou, Ami Barka Blakano, Kalase, Jamakoubou Bela Denama. Soli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Salatu ni salamu kake Allah kila yenema de ala mochera. Abonde nkolo sahabalu ka ala nemalu ma ala mochera. Kila yamo temenenu ne imelu ula anzumulu walijulu ka ala nemalu ma ala mochera. Jama fenfe sana mane saya fere la be ko ala ne jangana fere luka ka hina na nema salu ma ala mochera. Be amasuna anelu fale febi na kera trolo siseke ka trola wuli dina barakala ala mochera. Ni siseke kara nema do nye wuli jila ko jili ko sabati alugurana barakala ala mochera. Salatu o be kelen ko anelu ni sawali andi ala tanlo kaseka ala tanlo kaseka ala tanlo sawan men ye an sono me la bi
sunun tɛ an bara bi sawa le ye an yɔrɔ sababu la ni man tɔɔrɔ k'i sɔrɔ y'a jiginna ko i ni mɛn ta ye tɔɔrɔya o di n'i ka o ye i la tɔɔrɔya dakun dɔ i di ɲinɛ i la tɔɔrɔya la ni man tɔɔrɔ k'i sɔrɔ y'a jiginna ko i ni mɛn ta ye i la tɔɔrɔya o di n'i ma o ye i la tɔɔrɔya da rɔ i la sunu di ma kafu ba tɛ kalu sanama bi jankana kana jankana mɔgɔ balu bɔ ɲɛna suma rɔ ka kunna yiren d'an ma wale sawa ye an na bɛɛ kan jamana sanama bi wale sawa ye an sɔnna mɛn la lajinɛ bɛɛ sanama k'a la lajinɛ karifani mɛn na bi professeur Alpha Condé wale sawa ye an sɔnna mɛn an bara ɲinɛ an na sunu na sawa filanan saya su nin b'a kɛ sanga kasilalu d'a fɔ k'ala kana lu baraka wa saya fere fɛ kaburu kɔnɔ sawa mɛn yen sɔnna mɛn la duɲalaban nin dɔ ni duwawu kɛra i ye k'ala m'i sɔrɔ si jana i y'a fɔ i dakɔrɔ k'ala m'i ta o kɛra mɔgɔ ɲɛna i tin ye mɛn dɔ n'i ka si jan sɔrɔ duɲalaban tɔ nin dɔ ni a ma kɛ mɔgɔ ɲɛna i tin ye mɛn dɔ i di lahara kanu k'i kɛndɛ to anu fa mɛn salen a ka moyi fɛn minnu sɔrɔ ni jama ɲalɔn dɔ ye Lamini Sise di bi ala ka a fa le tin don a dɔ wɔdɔ lu baraka a ma wa kaburu kɔnɔ a tonnen de ya bɛɛ dɛnkɛnɛya yɔrɔ o ma wɔdɔ lalili kan wɛrɛ mɛn ye tandoli mɛn ye adamadenw ni sɔnɔmɛ dɔ bi k'a lɔn ne baden ma Lamini Sise kalu barika tandoli tɔ mɛn tonnen ko bɛɛ i ma kun wo ma fa ni nata mɛn donnen ba kɛ kaburu kɔnɔ a den na ko rɔ ala ye duɲɛ nata o ma fa ma fa sen kɔrɔ fa ni hami mɛn donnen ba kɛ kaburu kɔnɔ a bɔnsɔn na ko rɔ Lamini Sise la ko rɔ ala ye lafanisereya ye don an ni lamaloya ni layirabi kolu tɛ a ye lɔ yɔrɔ mɛn dɔ an ye jamana mansakɛ le tando la président Alpha Condé ka wali ɲuman lɔ président Alpha Condé ani anulu bade Lamini Sise ma dɛ ko la ani Lamini kɔrɔkɛ le dɛra ko la mais ala jate m'o kɛ si ti di a n'o la kolankɔrɔɲɔgɔnya ni teriya bolo ma i ko mɛ wo tɛ yen kɔ wali ɲuman lɔ mɛn ka kan ka kɛ sayafere wo ye i lɔ y'o labɔ a baden dɔ mɛn tɔ ko Lamini Sise Lamini dɔ minɛ président bolo wali ɲuman lɔ bolo wale ma ni mɔgɔ mɛn don ka Lamini dɔ minɛ bi i bɛra jankana dɔ minɛ adamaden mɛn ba jankana dɔ minɛ i bɛra batɛ dɔ minɛ ni mɛn don ka batɛ dɔ minɛ i bɛra gbɛkan jamana dɔ minɛ i bɛra lajinɛ dɔ minɛ ba wonike sentɔ wonike ti le ma jankana wonike le kaɲi ɔrɔ ka foli bila naba bɛɛ ye ka ban ka alu journalistulu fo a la kɔnɔdɔ diya la alu bara mɛn kɛ anu fa suma ni bi tɛ kalu barika sawa mɛn ye an na bi n'an ko an da bɛɛ fɔ dɔ b'a baraka la wɔrɔ mansa ye dun y'a kodo kɔ sayafere mɛn wa n'a kodo kɔ k'a nɔrɔ ni a nɛɛma n'a kunna yire ne jiri a den ɲɛ mɛn k'i lɔ a kɔrɔ ka sutura k'ala don ala m'o cɛra Lamini baden wɛrɛ fɛnɛ ka se ko kɛ se tɛ wulu fɛnɛ ye wulu mɛn tɛrɛ cila ya jini yɛlɛlu la ka ala dunya ka koroko dia bɔnsɔn bɛɛ la ala m'o cɛra ne ɲumɛ baraka la sɔli ala muso. Bonjour. C'est mon oncle paternel, donc je le connais très bien. C'est un deuil pour tout le village, c'est un deuil pour tout Kankan, c'est un deuil pour la République de Guinée. C'était un monsieur qui a œuvré pour la paix, pour la stabilité et qui nous a quittés aujourd'hui. Nous sommes très peinés, mais c'est comme ça la vie. On vient, on fait et on repart. On rend grâce à Dieu et on espère que Dieu lui réservera une place dans son paradis éternel. Toujours laisser des traces, toujours accompagner le RPG Arc-en-Ciel, toujours avec le professeur Alpha Condé, lui, ses enfants, tout le monde en sait qu'il n'a milité dans aucun autre parti si ce n'est pas le RPG. Il était toujours avec le professeur Alpha Condé. C'est une perte pour le RPG, c'est une perte pour le professeur Alpha Condé. Une personnalité très affable, très aimable, et qui aimait ses petits-enfants et qui entourait ses enfants d'un grand amour.
on a perdu un monsieur, on a perdu une personne qui nous donnait beaucoup. Que Dieu ait son âme. Lamine Cissé, c'est mon cousin germain. Donc, c'est tout dire. C'est un frère, c'est un grand frère. C'est une orientation pour nous autres jeunes de Diankana. Nous visons à faire mieux que lui, sinon faire que la même chose que lui. C'est un grand monsieur pour quelqu'un. On a été très heureux de la grande délégation que le professeur Alpha Condé a laissé venir à Diankana aujourd'hui. Délégation conduite par le premier responsable de la savane, le gouverneur de Kankan. Donc on a été très honorés. On remercie le professeur Alpha Condé pour toute l'attention qu'il a donnée à notre famille, qu'il a donnée à notre village, qu'il a donnée à Kankan. Merci à lui. Merci. Famaji albarka bla fuli amru takodi nurlen tv ra bela bela denema 4 temen sine binyolon ki tulo sin kakala radio ma kal bela dinfo bakale non ka gila kala ko bi juma o men ben décembre karo tire mo an luluma sangwa fla ani mo na mo ba ala mala hinara la naye lazim mabadi sisedi ala jana ja ko ne kayra kala ko ne ko obrasi akon foma ko ila ka bela dinena kadam na subasal ko fla ma bi hankana se ma juma sal ko fla non ko ma bakale non kayra kala ko kene muso dinne mo ba kankani alamini sigirin jamana rika ko sa jamana 4 te kro won jamana ma ni manjana jamana ko ta ko la ambalen kamen bonne konakri fanfe 4 te tukoro jamana ko ma ko ta ko la ambalen ngel finanka men bonne antro fe jamana dul kono ko mi ko wari ma ko mi mali nyama o belden ne ko ma ginen traye mobile tilaro yando bi ni aye bate jankana di kana tre mobile gina ja kondo o ba men ka ke alanya ka ke alla klanya kisi annema nye ki tilen ka tuya fo ka ke bakina fe ka kaslama ya fe ka ke dina mul fe na ye la hazama mali sisedi kana tre mobile ko na gina jaro o ka ira kal belden nan kunna jankana suti chomo aka kille kala men di baden ko ma ko bena bi juma ma kana mademe abadin ke la gina ja kunna na e badedi jama kun ka mobile kun na kille kana mina ko ira ka belden nan kunna amra ambadin ye muso wari ka janke wari ka jan ko beta ko la anna kunti kanal ka ni aye anna jamana maraman saldi kadam na gouverneur mawro ko si préfet ma kata ko min merma RPJ cancel mo bakala kel traya katra te député ma al kasatra no bi anna gilito ma mo wul traya no dakunda kuno al kasia dina de kulu asima bale kun traya no bi kayra kala ba ko dina de kulu men kun to bi farafina kabe kono biya kabila ko nurdin islam o ma sakele la hazu sek sulman sibedi mo ba fe na la jama al matu ko fe nya sula denema o fe ka tilika men takadi ala jama ma ni ay nurdin jama di meni magilo kankan sukona meni kankan ko fe sumsene sukumala o benan ne bi kan tre mo ba ko na gina jaro na ye la azama mari sisedi la azama mari sisedi men ko foka ambulo adenkele malone billion lo belat nan ko nimbulo sala usu bolo ma bi la gina jamana kono ni aye la meni sisedi bek la ko sisi anayimo o fala susei ko ni entre wo gina gele ko ndo bi ko ira ka belat nena kadam na suma dala ma hankana si watin ko ni ma fo ma temya bi fo bunya kulu fo ma temya fo salatu salmanu ko ke mo bal nyemen ka kala nya ka fala nya jankana kono ya bate kono ka trata la gina ma ko usoma ke jondi wala ya anna mo bandi bi men la jili fana bi na ye lazima mari sisedi salatu salman bansan be ke balen ko ni mbolo katrete ko ni anna lonna bilbilma almami fina ka kutuba mele bi abella muma wala ko ni wuli malon kandi kala si anna se furima katrete ko ni ka fo adenkenye ko ayra janyali ko ni ka ban kala li kana ta ka di bilal nan ko ma ko be nyamala la minisi sema bi be nyamala afama men seni alla ne maro ka ban aka to masira jon fana ma wala la yansu la di krama ba jala mala ya farama na krama sulu so fa bele kondi wulu kan nyali ben ke dunyo kono ko la yansu la ko islam en bla adenke ko na krama sulu di usla ko kan bi kala tima la tima nyama men si anya men si tanye ko
fa ya woni ke kan kayra ka bela dinen kondo o ko le min sise fene wo nyamala la sulo fene ma afa fene ka fem fo anye men se na Allah ne maro na ma mali sise di ko le min sise ya ke la bela dinen ke kama so ko afa kra nyalla le di akara dinamo le di akara faso kan le di akara barina de mendale di akara tembe ni kambe na do mo le di la gine jamana ko na katra bate jamana ma o kal bela dinen fo binyolo kal kunke suko yani bi fo matmaro fo kuna ye fo matmaro fo sewa kama so mo fe suko Allah so na ko sunu ne kuna di kuna rabadin na suko do bakinyina o ki ma ni son dia ko kuni di kabe jamala bonya ma kabe saranu kendel ma kabe tandul kana ko ma melo ne bate jamana ma bi melo la gine jamana ma bi baklen mbolo ya ma gwamba bela dinen ko mbolo o kal fo binyolo kal kunke anda na salatu ma non ta kala mo balta ka ana mo ba lazima mari sise ala mala hinala ala ma ko bena ka nyela beka ka fakanye antun ka sha binyolo ka fra television ko na la Nurdin TV di katete kala ka radio ma kana tre mo bala gina yaro bi jumane ma tan kana soko na ya mobile telaro o damna la na cameraman di la ya Abu Turedi wotra yambe ka anna giata amana sanfina sangare o fani ala mol treya kadam na mfali kamera ma woro ka se Mamadou Konde ma ka fra wula da sida ko la Abdullah Isimbali kamera o ye kanka anya fo anye na sara kan kondo suru ture ole kuma wula wati na ambra kando ka ila kala technicien no ulfen kala barake akenya ma la ye murba kuna tedi katrate Abu Balandu Jallo ma television resila joye wole Mohamed Serif di kalbela dinan fo ni ala sunama ay Nurdin TV ma fena wati be anya kala kala dula me koko kun batimi mo bala program kalangiro na ye la haju Sheikh Suleiman Siribedi katrate Nurdin jamala program kalangiro ma alina kana famia so abela dinan kono ko ma wassalam. Nurdin TV, la vision de Sheikh Suleiman Sidibé. Mm-hmm.